Bolodi ɲɔgɔnma tɔn min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a f'o ma Alliance du 22 septembre faso jɔkan. Olu ye sigi kɛ ni kunnafonidilaw ye ka kɛ ni juma ye Octobre kalo tile 11 san 2024. U kun kɛlen don ka wele bila u ka tɔn maabaw ma fo ka taa se fara ɲɔgɔn kan jɛkulu maa tɔw ma. Sigi laɲini de kun ye k'a yira malidenw na k'a fɔ Alliance du 22 septembre faso jɔkan a ye san 1 sɔrɔ. O hukumu kɔnɔ a ka kan ka jira maaw la u ye baara minnu kɛ u ka nin san 1 kɔnɔna na. Ani tuguni u ye jateminɛ minnu kɛ gouvernement ye baara minnu kɛ nin san laban kɔnɔna na. Ani tuguni baara minnu kan ka kɛ donna nataw la walasa malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na. Sécurité ko b'o la, dunkafa ko b'o la ani a ɲɔgɔnna caman. O de kama u kɛlen don k'u sɔnni sigi kumaden 17 kan ni k'o kɛ gafe ye. Alliance du 22 septembre kulu do kulu mun sigila Mali kɔnɔ ɲinan ya a san 1 ani kalo 1 ɲɔgɔnna ye. Kulu ni sigira ka fɔ ko dɔ kɛra an ka sɔn ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka Mali lajɛ o don na a bɛ wagati min na a bɔra yɔrɔ min ka se a bɛ yɔrɔ min bi n'a bɛ fɛ ka se n'an bɛɛ sɔnnen don ko min ma o kɔnɔ ka an bolo di ɲɔgɔn ma k'o waleya. Mali ye tagabolo kura yira a yɛrɛ la. Anw ka kulu n'a kɔnɔmɔgɔ bɛɛ ko o fɛn in ka ɲi. Mun ka ɲi o la an ka sɔnni sigi o kan an ka baara kɛ n'o ye. Mun fɛnɛ bɛ se ka jɛngɛ a la an k'o lakilenna hakilinaw n'an jogo ni tagabolo ɲumanw ye. Ani sini minnu bɛ yen bi fanga la hali n'u tɛ yen fɛn min kɛra u tile n'u ka waleya la n'a ka ɲi Mali ma an minnu b'u kɔ ko sini k'an bɛ fɛ ka Mali fanga ɲini k'a sɔrɔ k'a mara an ka to a siraw kan pour que Mali ye lombo laban min kɛ an kana jigin lombo laban in minɛ kɔnɔ tuguni fo ka taa fɔ mun kɛra génération future. O kumaw de baaraw kɛra ko Mali région minnu an sera ka minnu nasɔrɔ président Sibi ka kuma la n'an ka moyen ye an sera ka yɔrɔ minnu nasɔrɔ o baaraw kɛra a dɔw yɛrɛ welela ka bɔ intérieur la u bɛ kɛnɛ in kan yan bi. O de la bi an ka déclaration kɔnɔ président Sarr bɔra k'a kalan sisan an kumana kuma ka ca ka tɛmɛ nin bɛɛ kan mais an ye kumabaw tɔmɔ la k'a kɛ kumakan ɲɛ 17 dakuru ɲɛ 17. Dakuru ɲɛ fɔlɔ o de ye k'a fɔ an ka jamana bɛɛ b'a kalama inondation bi an bɛɛ touchelen don par inondation min y'a ta fɔ min m'a ta fɔ dɔ bɛ bɛɛ da la. Donc an y'a yira k'a fɔ an ka compassion bɛ inondation mɔgɔw ye hakilina minnu ka kɔn bi ɲɛ n'o bɛ se ka fɔ inondation ko la an y'o la fɔ k'o latɛmɛ o tɛmɛ siraw fɛ. Dakuru ɲɛ 2nan o dakuru ɲɛ fɔlɔ kɔnɔ toujours an y'a décidé ka continuer ka agir ensemble alliance tɔgɔ la victime d'inondation ye min tɛ bɔ presse kan. An ka san 1 kɔfɛ hakili jagabɔ dakuru ɲɛ kuma 2nan o de ye ka félicitation di an ka président de la transition ma colonel Assimi Goïta n'a ka gouvernement membre bɛɛ lajɛlen u bɛ ka espoir kura min di maliyɛnw ma ani maliyɛn tagabolo ma min bɛ ka na fasoden ɲumanya don mɔgɔw bolo kɔrɔ. An ka kuma dakuru ɲɛ 3nan processus de transition in i sɔnna i ma sɔn a ye fɛn wuli maliyɛn na bi min de ye ka i kɛcogo ɲa fanga mana kalifa i la niveau bɛɛ lajɛlen na a bonyana a dɔgɔyara i ka kɛ exemplarité ye fanga yɔrɔnin min kalifalen don i la i ka kɛ taamasere ɲuman ye o yɔrɔ la. An ko tuguni an ka kuma daɲɛ 4nan na an y'a ye k'a fɔ ko Mali bi an yɛrɛ tɛ lajɛlikɛla ye an kungo la an sera k'a bɛɛ ɲɛnabɔ sa an ma se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ mais an kɔni kungo anw tɛ spectateur ye k'an sigi k'a lajɛ a bɛ fɔ an tɔgɔ la ka décider an tɔgɔ la ka tila ka bila sen kan an tɔgɔ la. An y'a ye k'a fɔ bi Mali kɔnɔ fu sirilen don da la. An ka kumakan ɲɛ 5nan o de ye o ko min fɔlen filɛ kumakan ɲɛ 4nan ni 2nan ni 3nan na o fɛn nin sɔrɔla maliyɛnw yɛrɛ ka sɔn de ma maliyɛnw ka engagement peuple maliyɛn ka engagement o situation in na. Donc foli kɛra kumakan ɲɛ 5nan na ka maliyɛnw fo kosɛbɛ u kɛlen bɛ ka sɔn gɛlɛya ni kunni min ma bi pour que Mali tagabolo kura min fɔra ani Mali mara bɛ ka kɛ ni tagabolo kura min ye o bɛ se ka sen sɔrɔ. Donc vraiment nin yɔrɔ la an ka tɛgɛrɛba fɔ peuple malien une fois de plus. An ka kumakan ɲɛ 6nan na an y'a ye k'a fɔ ni alliance in kɔnɔna jate minɛ k'a lajɛ
parti politique mun caman b'a kɔnɔ ani association mun caman b'a kɔnɔ ani personne ressource mun caman b'a kɔnɔ fɛn dɔ bɛ kelen an bɛɛ kelen kelen tun bɛ k'o waleya n'o de tun ye ka kɛlɛ kɛ Mali accord ni min bɔra processus d'Alger la 2015 a ka kɛ fɛn fɛn bɛ bɔ Mali kɔnɔna la an caman kun ka kɛlɛ y'o ye an faralen ɲɔgɔn kan an y'a ye fɛnɛ k'a fɔ majoritairement o cause ni an b'o partager o kɛlen bi Mali kɔnɔ fɛn ye ko fɛn min bilala kɛrɛfɛ ka kuma to anw yɛrɛ maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka kumakan ye dan ye 6nan na an ye foli k'o la ani ka sɔni sigi a kan tuguni parce que an b'a suit la hali n'a ti kɛla mais n'a waleyaw bɛ ka na segin ka don an ka kumaw kɔnɔ alliance bɛ kɛ kulu ye kulu min bɛ bɔ k'a décrier kosɛbɛ an ka kumakan ye dan ye 7nan o de ye k'a ye fɛnɛ k'a fɔ ko alliance b'a proposer Mali la bi dɔ kɛra caman kɛra a ka ɲi mais belebelebaw fɛnɛ bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ mais n'u bɛ kɛli bɛ tɛmɛ relance économique de fɛ Mali sɔrɔ ko ka ninakili kura d'a ma ka fiɲɛ kura d'a ma alliance da tun la a ka kumakan ɲɛ 7nan a ka kumakan ɲɛ 8nan na a bɛ toujours a ka hakilina ninakili kura don kan économie na o de ye ka président exhorté k'a yira la k'a fɔ anw ka jateminɛ la wagati fɛnɛ sera a bɛ se ka jeli kura ninakili kura di maa minnu bɛ sugati an tɔgɔ la k'u ka faso baara kɛ an ka kumakan ɲɛ dan ɲɛ 9nan o de ye ka toujours pour que relance économique bɛ sira sɔrɔ ka président exhorté toujours k'a ka dama ɲiningaliw dayɛlɛ pour que maliyɛnw bɛɛ bɛ se ka u hakilina fɔ cogo min a ka dama ɲiningali dayɛlɛ dama ɲiningali min b'a to maliyɛnden kuraw bɛ suganti an filɛ ka waleya min fɔ ko ka sɔrɔ ko dayɛlɛ n'a ye ka dayɛlɛni kɛ n'a ye pour que maa kuraw bɛ ta olu bɛ bila olu baara la minnu ye dɔ kɛ olu b'olu ka baara dafa maliyɛn bɛɛ b'a sago sɔrɔ an ka kumakan ɲɛ dan ɲɛ 10nan alliance ye appel de lancé appel patriotique k'a fɔ ko halisa jamana bɛ ka leadership mun bolo n'o ye président Assimi Goïta ye dans les conduites des affaires halisa dɛmɛ ka kɛ a ka hakilina ninnu ka soutenir pour que an bɛɛ kelen bɛ k'a jigiya ko lendemain meilleur min bɛ Mali ɲɛsini a kana kɛ illusion ye a kana kɛ espoir faussé a ka kɛ réel ye an ka lendemain meilleur sɔrɔ o de b'an ka kumakan ɲɛ 10nan kɔnɔna na alliance ka kumakan ɲɛ 11nan kɔnɔ a ko tɛ kɔnɔdimi ye o ɲɛdimi de ye bi n'o ye Mali ka diplomatie tali ye ba la Mali ka kumaw bɔli a yɛrɛ da alliance ko a ka kumakan ɲɛ 11nan kɔnɔna la k'o tɛ kɔnɔdimi ye bi k'o ye ɲɛdimi ye ko mun b'o yira fɛnɛ Mali bɔli min filɛ sisan sommet Chine Afrique la a ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ kuma dira a ma cogo min na bonya taara k'a da kan cogo min wa Mali bɛ an ka autorité bɛ encourager chaque fois u bɛ se ka Mali sama ka se yɔrɔ la maliyɛn bɛ nafa sɔrɔ a la yɔrɔ min jamana yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ a la min u ka continuer o sira kan an ka kumakan ɲɛ dan ɲɛ 12nan o de ye an fɛnɛ bɛ ɲɛ b'a la bi an ka actualité malienne saturelen don ni intoxication alliance ye welewelema da de kɛ k'a fɔ an bɛɛ ye ko collectivement an ka dépassement de soi kɛ jamana nin bɔra yɔrɔ de la halisa a bɛ yɔrɔ la tuguni min ka gɛlɛn donc an kana intoxication nin bɛɛ ta ka an sɔnni sigi a kan toujours an ka dépassement collectif bila an ɲɛfɛ an bolo b'a la an bolo t'a la an ka hakilina ninnu lajɛ ni retenu ni mesure ye ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka taaɲɛ sɔrɔ sago ka sɔrɔ an ka kumakan ɲɛ dan ye 13nan o bɛ 12nan in dafa o de ye ka lajɛli kɛ minnu kɔnyara n'a ka ɲi halisa majɛ minnu b'a jɛ an yɛrɛ ka autocritique kɛ ka an yɛrɛ lajɛ bɛɛ k'i ka baara taabolo lajɛ yɔrɔ min kalifalen don i la i kɛra kulu o kulu ye i k'a lajɛ fɛn min b'a jɛ i yɛrɛ k'a dɔn i yɛrɛ ye fɔlɔ yanni a ka f'i ye i k'a changer an ka kumakan ɲɛ dan ɲɛ 14nan o bɛ an tɛna segin o kan o fɔlen don kaban o ye fɛn de ye fɛn min b'a yira k'a fɔ transition in a ye fɛn camanw kɛ a ma se i k'a bɛɛ fɔ a yelen don sɔn kelen don a caman ma mais minnu b'a jɛ fɛnɛ a ye da tunu o la principalement n'o ye an ka électricité ko ye an ka courant ko ye mun ka ɲi an ti segin o kan parce que o fɔra yɔrɔ caman na an y'o fɔ an ka sigida caman na mais bi anw bɛ fɛ k'an sɔnni sigi yɔrɔ min kan o de ye majɛ min b'a jɛ halisa n'o b'a to anw yɛrɛ hami ye relance économique min ye
o bɛ se ka déclencher cogo min o bɛ se ka teliya cogo min Mali bi kɔnɔna la o de ye ka proposition concrète kɛ électricité ko kan alliance an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la jamana k'i hakili to a la u ka nin fɛnɛ lamɛn olu b'a bɛɛ réalité dɔn na anw ye mais min bɛ se ka kɛ nin na nin y'anw faralen de ye ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko électricité ko la ni nin sira ninnu taara a ka ca Ala fɛ lafiya dɔ bɛ na donc o kɛra an ka kuma kaɲɛ 15nan ye ka o yɔrɔ insuffisance proposition k'a la ka se k'o waleya an ka kuma kaɲɛ 16nan o de ye k'a fɔ ko halisa maliyɛn nɔgɔ caman kɛra mais halisa gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔgɔyaw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na o de ye ka plan wɛrɛ dilan action gouvernementale gestion quotidienne kɛrɛfɛ plan stratégique dɔ wɛrɛ ka dilan min b'i sɔnni sigi ko damadɔ kan n'a bɛ maliyɛn ka quotidien toucher k'o suit fo ka taga o résultat concret o y'an ka kumakan daɲɛ 16nan ye an ka kumakan daɲɛ laban yɛrɛ n'o ye 17nan ye o de ye bɛɛ ɲɛ b'a la bi Mali bɛ croisée des chemins na président Sarr y'a fɔ croisée des chemins ye mun ye Mali bɛ fɛnw kɔnɔ bi a bɛ région dɔ de kɔnɔ a bɛ monde dɔ de kɔnɔ a bɛ diɲɛ dɔ de kɔnɔ a bɛ réalité dɔ de kɔnɔ bɛɛ b'a sama k'i yɛrɛ ka intérêt de ɲini en tant que jamana o bɛɛ ka sama ka intérêt ɲini na en tant que jamana anw ka mɔgɔw fɛnɛ bɛ ka u seko n'u dɔnko damayira k'o la an y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko o croisée des chemins kɔnɔna la Mali bɛ ka a yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni malgré que difficulté baw bɛ yen Mali bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni pour que sini ni sinikɛnɛ ma bɛn kelenya a n'an ka jamana ka to jamana kelen na u bɛ se ka waleya cogo min an y'o fɔ kumakan ɲɛ 17nan na ani ka encouragement di halisa diɲɛ mɔgɔw teri t'u bolo jamana mara la intérêt de b'u bolo an yɛrɛ k'a sama an ka intérêt sira fɛ pour que an bɛ Mali min fɛ sini bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ an ni an kɔmɔgɔw ni an bɛna min to postérité ye bɛɛ k'o sɔrɔ alliance tun ye dakuruɲɛ 17 min sɔrɔ a ka san 1 kɔfɛ o d'aw bolo kan o de ye nin hakɛto b'a kan wasalaam. Merci beaucoup, Madame Assetou Sangaré, pour ce brillant et pertinent